Joliba TV News jabarani filaba an ka foli ani tanuni an b'o ta ka di aw bɛɛ lajɛlen ma nin wagati in na an b'a fɔ ɲɛna aw bisimila k'a kunnafoni gafew lakalili kɛnɛ kan limanaw bi juma ye min bɛ tali kɛ avril kalo ale ye tile 22 sɔrɔ min ye sunkalo ye ale bɛ tile 21 na bi o kumana an bɛ dugawu kɛ an ye bato minnu kɛ limanaw ala ka bato ninnu bɛɛ lajɛlen minɛ an bɛna minnu fana kɛ ala ka bɛɛ lajɛlen minɛ an ye sunkalo tɔ timɛko ɲuman ala k'o di an bɛɛ lajɛlen ma o la min ye kunnafoni kɛnɛ ye an sigira a kɛnɛ ka gafew de bɛ lakale nin waati na limanaw gafe minnu bɛ sɛbɛn an balima kunnafonidilaw fɛ a kun de ye walasa aw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka bɔ kunnasiri kɔnɔna la cogo min na o la gafe ninnu an b'u bamayɛlɛma aw ye bamanankan na walasa aw bɛ se ka faamuya sɔrɔ cogo min na an sigira kɛnɛ ka bi ye juma ye ayiwa bi ye don kɛrɛnkɛrɛnnen fana an bɛ dugawu kɛ an bɛna bato minnu kɛ bi ala ka a bɛɛ lajɛlen minɛ limanaw gafew b'an bolo kɔrɔ min bɛ tali kɛ lesɔr ale bi yan nɔ a y'a jira k'a fɔ ayiwa CNT ani gouvernement n'o ye an ka députéw ale ni marabolo olu de ye hakilila falen kɛ kunungo marabolo ɲɛma n'o ye gouvernement ɲɛma ye docteur Choguel Kokala Mayiga ale tun bɛ députéw ɲɛma kunungo limanaw kuma minnu fɔra o ye politique ko nasira la jamana yɛrɛ kɔnɔna na yɛlɛmaniba minnu bɛ yen ka taa se yurugu bamanciya wale kɛlɛli a jarala k'a fɔ CNT maaw olu ye ɲininkali caman kɛ gouvernement ɲɛma la a jarala k'a fɔ baara min ye nin n'a bɛ bɛɛ y'a ko fɔ an ka jamana kɔnɔna la a kɛra sababu ye ka ɲɛfɔli caman kɛ ani ka yele da ko caman kan an ka jamana kɔnɔna la yan nɔ premier ministre ale ye minnu ɲɛfɔ an bɛna an da don olu la sisan lesɔr ale kɔnɔ limanaw ni premier ministre kumana jamanaden caman jɛrɛ in kɔfɛ olu y'u ka hakililaw di n'i ye jateminɛ kɛ yɔrɔ min ye docteur Choguel Kokala Mayiga ye ale y'a jira k'a fɔ ko baara minnu kɛra PAG la ko n'i y'a sigi 100 o 100 ko min ye 33 ye ani murumuru 87 k'o de sera ka kɛ ko ECHO y'a jira k'a fɔ nin hakɛ min dilen filɛ nin b'a jira k'a fɔ ayiwa baara min kɛra gouvernement fɛ baara in ma kɛ baara sababa ma ba ye kosɛbɛ nka o n'a ta o ta limanaw min ye lakanabaliya ye o de kɛra fɛn ye députéw caman sɔnna min ma nka jamanaden caman fana y'i ka hakilila fɔ a kan an bɛna an da don o la sisan ECHO kɔnɔna la ni o bɔra yen le soir de Bamako kumana min ye soir de Bamako ye a ko maire dɔ filɛ nin min filɛ nin Zancɛbugu filɛ nin Buguni mara de la a jarala k'a fɔ nin maire in ale tɛgɛ tara yurugu la ko min ye CFA wari miliyɔn 100 ɲɔgɔnna ye o tununa fiɲɛ taara ni o ye maa ma don a taara yɔrɔ min na maire in ko a wulila ka bɔ a jɔyɔrɔ la an bɛna an da don o la sisan nɔ soir de Bamako kɔnɔ o mana bɔ yen limanaw ko sɛgɛsɛgɛli min n'a fɔra ko ka kɛ min ye mura yɔrɔ mura ye ka kuma cayara kosɛbɛ a fɔra k'a fɔ min ye Mali finitigiw ye olu ye wulikajɔba min kɛ ni a fɔra k'a fɔ Bamanci maa 200 ni kɔ olu fara a yɔrɔ la diɲɛ kelenya tɔnba o ka bolofara min ɲɛsinnen don hadamadenya hakɛw ma o ka kuma laseliya de y'a ɲini ko Mali jamana ɲɛmɔgɔw kɛlen don ka olu bali ka taa mura ka taa sɛgɛsɛgɛli boloda yen nɔ an bɛna an da don la Nouvelle Horizon ale kɔnɔ o mana bɔ yen an bɛ sɔrɔ ka kuncɛ ni min ye o ye l'indépendant ye min ye farikolo ɲɛnajɛ ye Mali samata segaw ka jɛkuluba a jarala k'a fɔ ko degeli karamɔgɔw bɛ ka ɲini a ko la nka nin waati in na ko maa 57 olu de bɛ k'u kanbɔ a la ko maliden minnu bɛ n'olu ye maliyɛnw yɛrɛ ye olu maa 3 ɲɔgɔnna olu b'a ko hukumu kɔnɔna la an bɛna an da don la l'indépendant ale kɔnɔna la limanaw ni yan'an ka so bɛɛ lajɛlen ma an b'a daminɛ ni min ye o ye fasidi sɛbɛn lesɔr ye ale kumana limanaw lesɔr y'a jira k'a fɔ ko n'i ye jateminɛ kɛ CNT ani gouvernement n'o ye conseil national de transition o ye député minnu bɛ yen ni olu b'an ka faranjila fanga députéw ko fɔ ani marabolo ɲɛmɔgɔ gouvernement docteur Choguel Kokala Mayiga limanaw a jarala k'a fɔ kunungo CICB la olu tun bɛ kuma falen na ɲininkali hukumu kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la gouvernement ka baara taabolo min bɛ yen n'u k'a ma ko plan d'action gouvernemental PAG baara minnu kan ka kɛ o kɔnɔna la ka se ka ɲɛfɔli caman kɛ o la a jarala k'a fɔ yɛlɛmani minnu bɛ yen jamana yɛrɛ kɔnɔna la a kɛra politique ko ye a kɛra jamana yɛrɛ kɔnɔna la yɛlɛmani minnu bɛ yen da donna o la ka taa se min ye bamanciya wale kɛlɛli ma ani yurugu kɛlɛli an ka jamana kɔnɔ da donna o bɛɛ lajɛlen la a n'a ɲɔgɔnna caman
min ye CNT député ye olu ye ɲininkali caman kɛ ka ɲɛsin gouvernement ɲɛmaa ma Dr Choguel Kokala Mayiga l'essor y'a jira k'a fɔ nin baara min filɛ nin ni a bɛ bɛɛ de kofɔ ko a ye ba de don kɛrɛnkɛrɛnnenya la gouvernement ka baaraw la gouvernement ye baara minnu kɛ a kɛra sababu ye ka yelenba de da o kan walasa jamana yɛrɛ kɔnɔ koba minnu bɛ yen ko minnu bɛ yen n'olu kan ka kɛ ka se ka o ɲɛfɔ jamanadenw ye l'essor ka fɔ la premier ministre Dr Choguel Kokala Mayiga ko u ye min kɛ nin kuma la limanaw a bɛ se lɛrɛ 5 ɲɔgɔnna ma min ye CICB kɔnɔna la kunun a jarala k'a fɔ CNT maaw olu ye lɛrɛ 5 ɲɔgɔnna de kɛ u bɛ ka ɲininkali ta ka ɲɛsin kɛrɛnkɛrɛnnenya la premier ministre Dr Choguel Kokala Mayiga ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la ayiwa baara boloda min bɛ yen n'u kama plan d'action du gouvernement PAG o kan ka kɛ cogo min na a n'a bɛ kuntena min na bi baara minnu sera ka kɛ a la CNT maaw caman y'u ka jɔrɔna an'u ka ɲininkaliw caman sɛmɛ a ko la ni maa min bɛ PAG yɛrɛ dɔn yɔrɔ jɔsenba 4 de bɛ ale la o jɔsenba 4 min ye premier ministre ye a ye ɲɛfɔli caman kɛ o la nka CNT maaw ye ɲininkali fɛn fɛn kɛ PAG ko la bɛɛ lajɛlen kɔni sɔnna ma bɛɛ dara la k'a fɔ jɔsen 4 na limanaw fɛn min kɔni ɲɛna a la fɛn min bɛ yen ni jamanaden bɛɛ lajɛlen sɔnna o ma ko sɔsɔli t'o la fiyewu o ye jamana lakanani ko ye an ka finitigiw fɛ n'o ye armée malienne armée bɛ ka baara min kɛ bi kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ye jɔnjɔ min sɔrɔ mura kɔsa in na jɛnɛ mara la min ye CNT maaw ye u ye tɛgɛrɛ caman fɔ o ko la wa u caman sɔnna u ma nɔgɔ foyi da o ko la a jarala k'a fɔ n'i ye jateminɛ kɛ nka o n'a ta o ta l'essor ka fɔ la ko nka lakanabaliya ko in na halisa gɛlɛya misɛnnin dɔw bɛ yen CNT maa caman bɛ yen olu fana ye u y'u da don o gɛlɛyaw la i n'a fɔ an ka jamana camancɛ na kɔrɔnfɛla limanaw ko bɛnkanni walew bɛ yen hali sisan ani fana n'i ye an ka kɛlɛcɛ kɔrɔ minnu bɛ yen n'o ye ex combattants ye yɔrɔ olu a fɔra olu ye k'olu ka marifa bila k'u ka don kulu dɔ kɔnɔna la a fɔ min ma désarmement démobilisation et réinsertion DDR o baara fana premier ministre y'a jira k'a fɔ o baara min filɛ nin n'o bɛ ka kɛ ayiwa ko gɛlɛya dɔɔnin b'o la sabu i b'a sɔrɔ jɛkulu dɔw bɛ yen minnu yɛrɛ fɛla tɛ fiyewu DDR ko in ye dɔw tɛ ka u ka fɛlɛ jira a la dɔw tɛ ka jɛya a ko la kuma kɛra min fana kan CNT maaw ye ɲininkali min kɛ o ye bɛnkan sɛbɛn min bolonɔ bila an ka jamana kɔnɔ n'o ye accord d'Alger ye yɔrɔ premier ministre tun y'a jira k'a fɔ accord d'Alger ko seginna k'a kan ka kuma kan hakilimaya yɛrɛ la nka CNT maaw ye ɲininkali kɛ ko o baara fana sen tɛ ka kɛ halisa n'i ye jateminɛ fana kɛ kosa in na Faransi y'a ka a fɔ k'a b'a ka kɛlɛcɛw wuli ka bɔ Mali kɔnɔna la yan Faransi y'o kuma fɔ a yɛrɛ ma hali a min sara jamana ɲɛmɔgɔw la kuma kɛra o fana ka o baara yɛrɛ ko bɛ cogo di munna halisa Faransi ka kɛlɛcɛw bɛ Mali kɔnɔna la yan l'essor y'u da don la ko CNT maaw ye o ɲininkali fana kɛ ani nin waati in na yɔrɔ diɲɛma communauté internationale ani CEDEAO o ni Mali cɛ o ko fana kɛn bɛ samasamaliw ye bi halisa min ye sira ɲuman ye o sen tɛ ka sɔrɔ o ko la nin bɛɛ lajɛlen ye kumaw ye minnu ni CNT maaw y'o ɲininkali kɛ a jarala k'a fɔ min ye premier ministre ye a nana jaabi ta ka jaabi di nin bɛɛ lajɛlen la min ye gouvernement ɲɛmaa ye Dr Choguel Kokala Mayiga a y'a jira k'a fɔ accord ko min filɛ nin n'o ye bɛnkan sɛbɛn ye limanaw bɛnkan sɛbɛn in a bɛ bolo la dɛ a fɔra k'a ka sigi ka k'a kunna cogo min na kuma ka k'a kan yɛlɛmani minnu bɛ yen n'o kan ka don a kɔnɔna la a ko a bɛ ka ɲɛtaga sɔrɔ sabu mun na ko nka n'i y'a ye bi gɛlɛya dɔɔnin b'a la gɛlɛya dɔɔnin tɛ dɔwɛrɛ ye ko jɛkulu dɔw de bɛ yen tiɲɛ yɛrɛ la olu jɛlen tɛ ko in na jɛkulu dɔw de bɛ yen minnu bɛ yen ni a fɔra k'a fɔ u ka sigi bɛnkan sɛbɛn kunna waati o waati i b'a sɔrɔ olu bɛna kuma wɛrɛ bɛ bɔ u da premier ministre y'a jira k'a fɔ nin ye gɛlɛya dɔɔnin ye ko nka k'o t'a jira k'a fɔ ko a fɔra sigi ka fɔ ka kɛ bɛnkan sɛbɛn kan ko gɛlɛya b'a la dɛ i n'a fɔ an bɔra ka kuma min fɔ daminɛ na n'o ye DDR ko ye ko gɛlɛya dɔɔnin b'o fana na o ko jɔn bɛ yɔrɔ dɔw la ko nka ko dɔgɔkun damadɔ dɔrɔn o baara o bɛ sɔn fura bɛ se ka ɲini o la Choguel Kokala Mayiga ka fɔ la o mana bɔ yen a y'i da don min ye Faransi ka kɛlɛcɛw Barkhane o min bɛ fɛ k'i kɔ don Mali la ani a jala k'a fɔ MINUSMA ka kun ye Mali kɔnɔna la yan nɔ ko MINUSMA kɔni ale ka mandat ayiwa dɔ kan ka fara o kan n'o y'u ka baara taabolo ye juin kalo natɔ in na Choguel y'a jira k'a fɔ o baara dɔ bɛ fara o kan ko nka min ye Barkhane yɔrɔ ale bɛ n'i kɔ don ko nka n'a fɔra k'a fɔ dɔ farala MINUSMA ka baara hakɛ ka Mali kɔnɔ k'o tɛna kɛ
gɛlɛya ye Mali kɔnɔna la yan nɔ o b'a jira k'a fɔ MINUSMA don nataw la jigi bɛ se ka d'a kan k'a fɔ a bɛ to Mali la yan nɔ o la Dr Sogɛli Kokala Mayiga y'i kanto fana k'a fɔ ko nka ni nin kuma fɔra jamanaden caman kan ka min bila i kunkolo la ka baara kɛ ni min ye o de ye k'a fɔ an tɛ se k'a fɔ k'an b'an jigi da maa wɛrɛ kan k'o bɛna jamana in bɔ gɛlɛya kɔnɔ n'i ye Mali bɛn n'a keleya n'a lakana fɔ limanaw ko i tɛ se k'i jigi da maa wɛrɛ kan dɛ Dr Sogɛli Kokala Mayiga y'o kuma fɔ a fɔra MINUSMA o Barikani o nin fɛn fɛn mana fɔ limanaw ko jamanaden kana na i jigi da nin kan k'a fɔ nin de bɛ se ka na ni bɛn ye Mali kɔnɔna la yan min ye CEDEAO ko ye Dr Sogɛli Kokala Mayiga y'i da don la ko CEDEAO ni Mali cɛ kumaɲɔgɔnya bɛ sen na kumaɲɔgɔnya ma dabila dɛ ko jamanakuntigi yɛrɛ ale ni CEDEAO ɲɛmɔgɔw bɛ kuma la kuma ma tigɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ko nka kalo 24 gouvernement kɔni sigilen don kan o tɛ yɛlɛma fɛn ye wa baara minnu bɛ yen n'olu kan ka boloda o kalo 24 kɔnɔ ayiwa Dr Sogɛli Kokala Mayiga y'i da don olu baaraw caman na a y'a jira k'a fɔ n'i ye jateminɛ kɛ min ye a fɔra ko sariya dɔw yɛrɛ bɛ yen n'u kama loi fondamentale o bɛna ta walasa ka se ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la assise nationale de la refondation yɔrɔ o baara kɛra hali sisan o ma jaabi minnu dira o la o ma se ka lawaleya fɔlɔ k'a jirala k'a fɔ jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ bɛ yen min ye cadre stratégique dɔ ye o bɛna bila sen kan walasa jamana yɛrɛ a fɔra ko yɛlɛmani minnu kan ka boloda kɛrɛnkɛrɛnnen la u ka plan d'action in kɔnɔna la o bɛna sigi sen kan walasa ka o baara ɲɛminɛ assise nationale de la refondation fana min kɛra jamana kɔnɔ ni jamanadenw bɛɛ lajɛlen welela k'u hakilila ɲininkali kɛ a jirala k'a fɔ ko jɛkulu dɔ fana sigira sen kan n'o ye comité dɔ ye avril kalo tile 20 tɛmɛnen na o jɛkulu maa 15 de b'a kɔnɔ olu fana bɛna sigi walasa ka se ka baaraw ka ɲɛtaga don a la hakilila minnu taara assise nationale de la refondation kɔnɔ limanaw ko kalo 8 bi kɔfɛ kalo 8 bi kɔfɛ ayiwa gouvernement ɲɛmaa y'a jira k'a fɔ ko kalataw limanaw maaw na bɔ kalataw taabolo kalama kalata minnu bɛ yen n'olu kan ka kan ka jamana kɔnɔ ko labɛnw na ye wa kalo 8 bi kɔfɛ a na dɔn k'a fɔ ko gouvernement bɛ labɛn na ka se ka kalata baara kɛ ka sababu kɛ mun ye ko a na kɛ min ye maa minnu bɛ yen n'olu fana kan ka bila o baara la o sugandira ka ban sabu a fɔ min ma ko maa minnu bɛ yen n'olu da kan ka don kalata baara la kɛrɛnkɛrɛnnenya la jɛkulu min bɛ yen fana n'o ye organique unique de gestion des élections ye premier ministre y'a jira k'a fɔ o kan ka sigi a tɛna mɛn yɛrɛ o bɛna kalata baaraw sigi sen kan joona joona walasa a fɔra k'a fɔ kalata minnu bɛ yen n'o ye jamanakuntigi kalata wasaden kalata ani référendum n'a ɲɔgɔnnaw olu bɛɛ lajɛlen kan ka sigi sen kan kalo 8 bi kɔfɛ o kun bɛ bɔ premier ministre y'a jira k'a fɔ kalo 24 kɔni o kɔni bɛ ta o de kama baara fɛn fɛn filɛ nin ye ayiwa n'a fɔra k'a fɔ CEDEAO ko Mali tɛna i sigi ka CEDEAO kɔnɔ bilen dɛ ko CEDEAO ye min fɔ o y'a ka fɛla ye nka kumaɲɔgɔnyaw kɔni na to ni CEDEAO fɛ nka kalo 24 o kɔni na kɛ gouvernement ka baara ye ayiwa u na baara kɛ o kɔnɔna la limanaw kumaba minnu bɛ yen ni an y'o fara ɲɔgɔn kan lesɔri fana ye minnu fara ɲɔgɔn kan o de ye nin ye aw bonya bɛ nin kunnafoni na nka ale hakilila kelen in na limanaw Sogɛli Kokala Mayiga kununko ale tun bɛ CNT maaw ɲɛma a jarala k'a fɔ jamanaden caman bɛ yen minnu y'u ka fɛla fɔ a ko siratigɛ la walasa jɛrɛ yɛrɛ tɛmɛnen kɔfɛ ayiwa les échos maaw olu kɔni sera kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamanaden caman ma ka olu ɲininka u ka hakililaw la ayiwa premier ministre ye kuma min fɔ u fɛla ye mun ye a la ɲininkali min ni écho y'o kɛ o ye k'a fɔ ayiwa l'heure kelen dɔrɔn premier ministre bɔlen CNT maaw ɲɛma ayiwa k'u ye min jateminɛ o ye k'a fɔ jamanaden caman minnu y'u ka hakililaw di a fɔlɔ ye Mamadu Jara ye ale yɛrɛ ye politique ko bunakun ka sɛgɛsɛgɛlikɛla don a ko premier ministre ka taali CNT maaw ɲɛma kalo 10 kɔfɛ plan d'action du gouvernement bilalen sen kan k'ale kɔni hakili la ko nin kɔni ye ka jaabi de di jaabi min ni o ye camancɛ baara de don k'a bɛna fɔ ale ma wasa kosɛbɛ sabu Sogɛli Kokala Mayiga a ye kuma minnu fɔ a ma kɛ kumabaw ye kuma minnu bɛ se ka ale yɛrɛ lasɔn k'a ka kuma kɛra kuma de ka ca ni waleya ye o ye Mamadu Jara ale ka kuma ye karamɔgɔ Jakite ale ye l'école ɲɛmɔgɔ ye ale y'a jira k'a fɔ ko ale kɔni y'i sigi ka premier ministre lamɛn a ka jaabi kunfɔlɔw la CNT maaw ye ɲininkali minnu kɛ ko nka ale kɔni da makunnen de tora
a ma se ka jaabi di nin ko la sabu ale yɛrɛ bolo ale bɛ se ka ɲininkali min kɛ bi o ye k'a fɔ n'i ye jateminɛ kɛ politiki denmisɛnnin min bɛ n'o ye Nusar ye ayiwa ko Nusar ko ayiwa maa don maa min bɛ ni politiki ko bunna u ka denmisɛnninw na sifinnakaw la bi ayiwa ka kuma lamɛnnen don kosɛbɛ ko Nusar kɔni kuma caman fɔ k'a fɔ ayiwa min ye PAG ye Choguel Kokala Mayiga ka PAG ko tiɲɛ don ayiwa ko a y'i sinsin lakana sabatili de kan an ka jamana kɔnɔ ko nka ko premier ministre ko a bɛna fɔ baara wɛrɛ tɛ jamana kɔnɔ min tɛ lakana ye gɛlɛya bɛ yen yuruguyurugu bɛ yen sariya kan ka labato ani yɛlɛmani minnu bolodalen don jamana kɔnɔ o mana bɔ yen CEDEAO ni Mali cɛ ko gɛrɛntɛ bɛ yen o sen tɛ ka wuli ka bɔ yen min ye karamɔgɔ Jakite ale ko Nusar y'o kumaw fɔ ko nka ale kɔni dabali banna k'a fɔ bi in na min ye Nusar ye a y'o kuma fɔ k'a fɔ COVID-19 nafolo min dira o fana siratigɛ la o ma se ka labaara ka ɲɛ n'i ye jateminɛ kɛ logement sociaux fana Nusar a y'i da don o la ko yalima a fɔra ko Mali kura ko kuma min ka fɔ ayiwa ko Nusar ka fɔ la ayiwa ko Choguel Kokala Mayiga ko ayiwa a kun man ka bɔ yɛrɛ ka kuma ka sɔrɔ nin gɛlɛya minnu filɛ nin ɲɛma sɔrɔ ninnu na o mana bɔ yen Seku Ɲame Bacili ale ye politiki kunnafoni lasela ye cadre d'échange des partis politiques olu ka kunnafoni lasela don ale y'a jira k'a fɔ ko premier ministre kɔni ye a ye fɛn bɛɛ lafasa fo n'a kɛra PAG ye ayiwa ko programme d'action gouvernementale ko a kumana fɛn bɛɛ kan fo n'a kɛra o ye min ye ko ayiwa premier ministre bɛɛ sɔnna ma k'a fɔ ayiwa jɔsen 4 min bɛ yen n'a la 3 ayiwa o ye k'a fɔ bi 3 tɔ minnu bɛ yen ko ayiwa ɲɛtagama sɔrɔ o la Seku Ɲame Bacili ka fɔ la ko premier ministre kɔni ye kuma minnu fɔ ale ma wasa sabu kuma fɛn fɛn fɔra a la ayiwa a kɔni sinsin lakanako de kan bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ lakanako bɛ cogo min na bi tiɲɛ na a taara sira min bɛ yen n'o ye finitigiw yɛrɛ ka jija ye ko nka min bɛ sen an ka jamana kɔnɔ CEDEAO ni Mali cɛ kalata ko nasira ninnu na baara caman bɛ yen a ka ca minnu ma se ka boloda Sulemani Mikaelu Mayiga ale ye adamadenya taabolo dɔnbaa ye ale ko CNT Conseil national de transition ko PAG premier ministre ayiwa ko a y'a jira k'a fɔ ko n'i y'a ci tan ko 3 de sera ka kɛ a la ko n'i ye jaabiw lajɛ o baara de sera ka kɛ ko nka n'i y'a lajɛ fan dɔ fana fɛ ayiwa lakana ko ale fana y'i da don o la ko ɲɛtaga de sɔrɔla o la ko nka n'i y'a lajɛ a tɛ waati jan yɛrɛ bɔ an ka jamana kɔnɔna la yan ko jamana tun bɛ lakanabaliya sugu dɔ kɔnɔna la limanaw a kun ka gɛlɛn ko nka bi na Mali bɛ se k'a disi gosi ni fɛn min ye o ye k'a fɔ an sera k'an ka jamana yɔrɔ caman lakana wa bamanci wale tigilamaw olu bɛ ka kɛlɛ Sulemani Mikaelu Mayiga ka fɔ la ko ni PAG ko in na ale bɛ se ka min fɔ ale kɔni tɛ se k'a fɔ ko bi ko ale bɛ jalaki bɛ premier ministre kan n'o tɛ ko bi maa bɛ se ka i sigi ka an ka waati di premier ministre ma k'o tɛ se ka kɔrɔtɔ k'a fɔ ko fɛn bɛɛ lajɛlen ka kɛ ɲɔgɔn fɛ o ye Sulemani Mikaelu Mayiga ka fɔ ye min ye Bakari Sangare ale ye technicien d'art ye ale y'a jira k'a fɔ ko premier ministre ale tun bɛ CNT ɲɛma ko nka ayiwa ale fana ma wasa dɛ sabu ko ɲininkali minnu kɛra premier ministre la CNT maaw fɛ ko ɲininkali ninnu caman bɛ yen ko premier ministre ma jaabi a kɔni ta kɛra kuma caman ye nka yɛlɛmani minnu fana fɔlen don jamana yɛrɛ kɔnɔ layidu caman de taara premier ministre kelen fɛ ko nka ko a layidu ninnu caman bɛ yen olu ma bɔ a sira ma Fatumata Kantawo ale ye dɔgɔtɔrɔ ye ale y'a jira k'a fɔ ko premier ministre ka nin kuma ninnu PAG ko la ko bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko lakana de ɲɛna a la ko nka ko min ye adamadenya yɛrɛ taabolo ye an ka jamana kɔnɔ ko min ye fana Mali an ka jɔyɔrɔ fɔlɔ sɔrɔ min ye sɛnɛ nasira la kɛrɛnkɛrɛnnenya la kɔɔriko la ale ka fɔ la o kɔni de kɛra la ale bolo koba yɛrɛ ye ko min y'a la tɔw ye baara boloda tɔw ye PAG kɔnɔna la ko an ka jamana kɔnɔna la yan min ye fɛn caman ye ale kɔni ɲɛ tɛ koba la ale ɲɛ tɛ ɲɛta la PAG in kɔnɔna la an b'a kuncɛ ni maa min ka hakilila ye o ye Birahima Dawu ye ale ye kunnafonidila ye ale ko premier ministre ye nin baara min kɛ nin ye n'o ye bɛɛ yɛrɛ ye ka jamana CNT maaw ka ɲininkali jaabi jamana kunkanko kibaruya la ko yɔrɔ fɛn min bɛ yen n'o kɔni yira
kɛrɛnkɛrɛnnenya péage in kɔnɔna la ko ye finitigiw ye minɛn minnu sɔrɔ ni a fɔra k'a fɔ o kɛra wasa ye bi kosɛbɛ wa fana ko ministre des affaires étrangères ani kɛnɛya ministre olu fana ka baara o yen bɛ ko nka ni o bɔra yen n'i ye jate tɔw bɔ ayiwa ko a bɛna fɔ premier ministre ko gɛlɛya donna u ka baara tɔw la baara minnu bɛ yen ni jamanadenw caman sigin bɛ ka olu kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la a fɔra k'a fɔ refondation min n'o ye jamana kurajɔ ye ko ayiwa gouvernement kɔni b'a baara la ko nka ayiwa taaɲɛba o tɛ a ko la jamana kunnafoni filɛ l'essor ale ni les échos olu de bɛ ɲɔgɔn dafa nin kuma in na o mana bɔ yen le soir de Bamako an bɛ don ale kɔnɔna la a kumana limanaw ko nin maire dɔ ye maire min n'ale tɛgɛ tara ka sababu kɛ min ye yurugu ye a tɛgɛ tara o de la ko nafolo miliyɔn 100 ɲɔgɔnna limanaw o tunu cogo man dɔw la Zancɛbugu ale mairie kɔnɔna la Zancɛbugu yɛrɛ filɛ nin ye Buguni mara de la a jirala k'a fɔ min bɛ tali kɛ maire min ye nin ye n'ale de bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Zancɛbugu ale mairie kunna a jirala k'a fɔ ale ka baara limanaw ko majɛ donna na sabu ko ministre ka laadala ɲɔgɔn min n'o kɛra avril kalo tile 20 tɛmɛnen san 2022 o y'a jira k'a fɔ ko maire a tɛgɛ talen min filɛ nin ɲɔgɔnna waleya la ko k'a wuli ka bɔ maire jɔyɔrɔ yɛrɛ la a jirala k'a fɔ a ka baara taabolo baara kolo a y'o de kɛ ayiwa sɛgɛsɛgɛli min ni vérificateur général ye o sɛgɛsɛgɛli kɛ limanaw o de taara bɔ nin waleya in kan a jira k'a fɔ maire min filɛ nin n'o ye Zancɛbugu maire ye ayiwa ko a na kɛ nafolo miliyɔn 100 ɲɔgɔnna ko a fɔra k'a fɔ de o de tununa n'o ye maire yɛrɛ ka nafolo ye min tayɔrɔ ma dɔn limanaw an b'o taabolo ka waati min na yɔrɔ Mali kura ko kuma de bɛ senna gouvernement y'a jira k'a fɔ ni ɲɔgɔnna waleya tɛ se ka ye ka to yen ten o de la sɛgɛsɛgɛli minnu n'o kɛra vérificateur général fɛ u ka sɔrɔ ka maire ka wele bɔgɔ jeninen ka nin waati in yɛrɛ la ko a tɛ mandat de dépôt hukumu kɔnɔna la a jirala k'a fɔ walasa ayiwa an ka jamana kɔnɔna la limanaw a ka fɔ ko maire ka to ni ɲɔgɔnna waleyaw la ko kangarida ka o ka kɛ ko Bamako yan yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la commune dɔ bɛ yan ko o maire dɔ fana o fana tɛgɛ tara ni ɲɔgɔnna waleya la limanaw nin bɛ min ko fɔ o ye k'a fɔ furanjɛla fanga ɲɛmaaw u tɛ fɛ fiyewu an ka sigidaw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la mara cɛman bɔlen don yɔrɔ minnu na olu ka se ka ye nin ɲɔgɔnna waleyaw la n'a fɔra mairie jantolen don sigida yɔrɔw la nka mairie yɛrɛ ale ta bɛ kɛ commune ka wari dunni ye k'o tɛ se ka ye ka to yen ten o de la ministre min bɛ yen n'o bɛ administration territoriale kunna ale ye kunnafoni bɔ kan bi conseil des ministres tɛmɛnen na Zancɛbugu maire ko k'a wuli ka bɔ a jɔyɔrɔ la sabu ni ɲɔgɔnna yuruguyurugu limanaw o tɛ se ka ye ka to yen ten kunnafoni filɛ an ye nin bɔ le soir de Bamako ale kɔnɔ o mana bɔ yen nouvelle horizon an bɛ don a kɔnɔna la a kuma na limanaw nouvelle horizon y'a jira k'a fɔ ko diɲɛ kelatɔnba u ka bolofara min ɲɛsinnen don hadamadenya hakɛ lafasali ma n'o ye haut commissariat des nations unies aux droits de l'homme ayiwa ale y'a jira k'a fɔ ko ale kɔni dabali bannen don bi kosɛbɛ Mali jamana ɲɛmɔgɔw ka kɛwale la sabu ko u kɛlen don ka haut conseil des nations unies aux droits de l'homme ka olu bali limanaw ka sɛgɛsɛgɛli boloda mura ni mura fɔra a bɛ maa hakili jigi kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali armée ye wulikajɔ minnu kɛ kɔsa in na n'a fɔra k'a fɔ u ye bamancima 200 ani maa 3 olu bɔnɛ u ni na limanaw ɲininkali min bɛ yen ni maa bɛ se ka o kɛ i yɛrɛ la o ye de k'a fɔ ko ayiwa bɛɛ sigin bɛ ka nin jaabi kɔnɔ n'o ye nin sɛgɛsɛgɛli ye sɛgɛsɛgɛli in dun maa wɛrɛ tɛ k'a kɛ dɛ a fɔra k'a fɔ ko min ye tribunal militaire min filɛ nin Moti ale de yamaruyala ko ka sɛgɛsɛgɛli in kɛ k'a sɔrɔ dun bi bi in na min ye diɲɛmaa ye communauté internationale olu ni maa caman ani hadamadenya hakɛ lafasali tɔnw olu bɛɛ lajɛlen de bɛ ka jagoya gouvernement ka bi ko fɔ ka sɛgɛsɛgɛli boloda sɛgɛsɛgɛli min bɛ yen ni fereke tɛ se ka don a sen na n'u k'a ma ko enquête indépendante limanaw yɔrɔ kɔsan yɛrɛ la Russie jamana fana ye a ko k'i sen d'a kan min ye Nations Unies ale ka jɛrɛ dɔ sen fɛ o min kɛra dɛ o fana ma diya diɲɛmaa ye o y'a jira k'a fɔ ko nin kɔni ko in ko janfa b'a ko la sabu ko Mali armée ye wulikajɔ min kɛ ko a na kɛ k'u taara bin sigidalamaw de kan sigidalama minnu bɛ yen ni olu ye jamanaden gansanw ye jamanaw ka olu bɔnɛ u ni na bi bi in na dɔw yɛrɛ y'a jira k'a fɔ ko a bɛ se maa 500 ma yɔrɔ maa 200 ni maa 3 de fɔra bamanciw la k'olu fara nka Nations Unies ka kuma lasela ni o y'u ka maa min bɛ yen n'o bɛ ka hadamadenya hakɛ kunna Seif Makango
ale de y'a jira k'a fɔ ko a bɛ se hali maa 500 ɲɔgɔnna ma ko ni gouvernement y'a fɔ ko ale yɛrɛ bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ k'u ka sira di maa wɛrɛw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko commissariat des Nations Unies aux droits de l'homme ale fana ka taa kɛnɛ kan ko wa ko u ka sira di fana MINUSMA n'o ye diɲɛ kelenya tɔnba ka bolofara min bɛ Mali kɔnɔna la sira ka di o fana ma o fana ka taa sɛgɛsɛgɛli la walasa ko in a tiɲɛ ka dɔn n'o tɛ ko armée ye wulikajɔ min kɛ ko a jarala k'a fɔ a kelen tɛ ko ni Wagner de don walima Rusiw ka kɛlɛcɛ minnu bɛ yan k'u jɛra de ka taa bi sigidalamɛnw kan ka maaw bɔnɛ u ni na maa minnu bɛ yen ni olu tɛ bamancimaw ye a ko kɔni bɛ nin cogoya la bɛɛ kɔni bɛ wulikajɔ la bɛɛ bɛ ka firi Mali jamana ɲɛmɔgɔw ka nin cogoya la ko fo ka sɛgɛsɛgɛli ko k'a dayɛlɛ bɛɛ lajɛlen ye kunnafoni filɛ limanaw an ye nin bɔ Nouvelle Horizon ale kɔnɔna la an b'a kuncɛ ni min ye o ye l'indépendant ye limanaw l'indépendant kumana a y'a jira k'a fɔ farikolo ɲɛnajɛ siratigɛ la ayiwa min y'an ka samatasɛgɛw olu ka degeli karamɔgɔya o de ye kuma bi yan nɔ ko a bɛ se maa 57 ɲɔgɔnna ma minnu bɛ fɛ k'u kanbɔ a ko la ko nka maliden 3 b'a la a kɛla k'a fɔ fédération malienne de football kunungo alamisa ale y'a jira k'a fɔ maa 57 ɲɔgɔnna olu de bɛ fɛ k'u kanbɔ Mali samatasɛgɛw olu ka degeli karamɔgɔya la olu la ko an ka degeli karamɔgɔ Mali la yan nɔ minnu donnen don ni degeli karamɔgɔya yɛrɛ baara ye olu maa 3 b'a la Mamutu Kane Jibril Dramé ani Eric Sekou Shell olu maa 3 tɔgɔ fɔlen don k'olu bɛ a ko hukumu kɔnɔna la limanaw a fɔra k'a fɔ min bɛ tali kɛ avril kalo tile 11 tɛmɛnen fédération malienne de football ale ye welewele dakan bila ayiwa k'a bɛ fɛ ka degeli karamɔgɔ ɲini ka bila min ye Mali samatasɛgɛw olu kunna min ye secrétaire général de la FEMAFOOT ale de ye nin kuma fɔ nka ko dossier 57 ɲɔgɔnna u sera ka o de sɔrɔ u b'a jira k'a fɔ maa 57 olu de bɛ fɛ k'u kanbɔ degeli karamɔgɔya nɔfɛ hali n'a sɔrɔla limanaw tɔgɔw bɛɛ ma fɔ nka a jarala k'a fɔ maa 3 minnu bɛ yen n'olu dɔnnen don Mali degeli karamɔgɔya la o ye Mamutu Kane n'u k'a ma ko Murule yɔrɔ ale yɛrɛ ye jɔnjɔn ta n'o ye champion d'Afrique U20 a nana ni o ye Jibril Dramé ale fana ye coupe CAF 2009 ani Stade Malien ale fana y'o ta ka na an ka jamana kɔnɔna la yan ani CHAN 2016 a y'o ta ni an ka sodenw ye n'o ye Aigle locaux ye min ye Eric Sekou Shell ye ale kɔni ye degeli karamɔgɔ kɔrɔ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Union Sportive de Boulogne ale kun ye olu ka degeli karamɔgɔ ye limanaw ko maa minnu bɛ yen n'olu bɛ kunnafoni kalama l'indépendant ka fɔ la nin b'a jira k'a fɔ maa 57 minnu bɛ yen ni ayiwa olu de y'u kanbɔ a ko la ko minnu bɔra jamana wɛrɛw la ka na o maa 18 o bɛ a ko hukumu kɔnɔ nka olu la maa min bɛ yen ni ayiwa olu o ye degeli karamɔgɔ kɔrɔba ye n'o bɛ degeli karamɔgɔya yɛrɛ dɔn kosɛbɛ ni ayiwa faransikan den don alimankan den don n'u k'a ma ko Gernot Worsch ayiwa a jarala k'a fɔ ale maa bɛ se k'a fɔ limanaw ani fana Julien Metz ale fana ye Djibouti jamana olu ka degeli karamɔgɔ kɔrɔ don maa bɛ se k'a fɔ ninnu bɛ a ko hukumu kɔnɔna la wa olu yɛrɛ ko jɛn kɛra n'a ye u ka ninnu ka dossiers ye wa ko u fana bɛ n'u sen don Mali samatasɛgɛw olu ka degeli karamɔgɔya a ɲinini na an bɛ dugawu kɛ limanaw ala k'an bɛn ni maa ɲuman ye min bɛ se ka se di an ma o de ye an yɛrɛ ka dugawu ye l'indépendant de ye nin fɔ dɛ limanaw e kan t'i dan sigi kunnafoni gafew la an sera ka min lakale aw ye ka bɛn ni waati ye o ye nin ye k'aw fo k'aw barikada ni ala sɔnna an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan dɔgɔkun wɛrɛ gafe kura minnu mana bɔ k'olu lakale aw ye o tuma a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ